بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعدين تبشر في الله جبوا كشي على تدو هنا على تدو بركة على تدو يا ربي على كوديننا وكلنا بلا جلما أو سجي يرولا ملكنا أني ملكوكا folini barkada ambota kadi au mununko ma adabatul Quran ko emission ya tifo au ko fiu na kera au negila doyi amba bela jelen fo munu ya wele ko ka hakil na undi amma ko ka blasrali kan irana ambu fo munu yero wulila kana unyo danka ko ka hakil na nyuma undi amma ko ka blasrali kan fo anye ambu bela jelen fo ko bela jelen wal nyumando ko ni a RC lenye au bismillah Quran sura mimbe ambolo bi ka baro ke o kan ma adabatul Quran emission sanfɛ no ye Quran dumuni kuna ye Quran to dumine tasabami ni bela jelen be adungota soro akonnana o de ma adabatul Quran wal maika fo ma adubatul Quran bil fathi aw bil dami o ye suratu bayyina Quran sura bikonontoni shekina o de be wele ko suratu bayyina suratu bayina do ba wele ko suratu lam yakun amina je ka kala nyon fe sura nyere ajigina la kira baka yoromi harfu hakem ba kono aya hakem ba kono kalma hakem ba kono ninga soroka au kuna foni wala amba fo o bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفقين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويعطوا الزكاة وذلك دين القيمة بديو سورة نياتك لجة aya okacha doni ngantina aya bela jelen korofo au yebi sabu ni ala ja sura yin aya shekindo nganye duru taala amina o duru de korofo au ye wa o duru de kalane fene fleni sura yin nyawla donia aya shekindo ajigina ala kirabba kan ka to madina sigila donba son chama be ode kan ngani ye Abdullah ibn Abbas ale ayira ka fo ko ajigina ala kirabba kan ka to magani Quran sura ini ya laje abi be kalma bikononto ani nanma arba'u wa tis'una kalma kumadin binani bikononto ani nani wa salasumia wa tis'una harfan harfu mimba kono nangwa mako siginde ube siginde keme saba ani bikononto ani konontoma salasumia wa tis'una harfan sigininden keme saba ani bikononto ani kononto o de be sura yera bela jelen konnana o kuma fa ala ko cugodi sura ina lam yakunil ladhina kafaru ako muhammad kafiru kon make fiu ma munun kafir yara ulu make min ahlil kitab kabiri kitabu dira munu mana kitabu dungew no ye chrétien ani yahudu ye ko ulu make fiu wal mushrikina ani flani ngafo no liye boli sonaw wiye
minnu tun bɛ larabu la ani minnu bɛ hali an yɛrɛw ka jamanaw kɔnɔ ala de b'a la ka kuma kira fɛ ko olu ma kɛ fiyewu munfaqin bimaana za'ilin k'a fɔ u jɛngɛnen don hatta ta'atiyahumul bayyinatu fo walawalalen dalilu wulibali o nana u ma bayina de ye wulibali ye fɛn min ni a farafansiyalen don a walawalalen don n'a lakalila jɔn ye dɔrɔn a tɛ ɲininkali kɛ ko mun na bayina o de ye bayina ye fɛn walawalalen fɛn farafansiyalen fo o nana u ma o ye jumɛn ye laɲini ye jumɛn ye bayina kɔrɔ la nin yɔrɔ rasulun ko ciden ne don min Allah min bɔra ala yɔrɔ n'o ye ala ka kira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yatlu suhfan Muhammadu yɛrɛ ye bayina ye fɔlɔ a filanan yatlu suhfan a b'a la ka kitabu fɛnɛ galan mutahharatan kitabu min n'a fɛnɛ ka sanu ala kira ye bayina de ye o de y'a to cɛ dɔ nana ala kira yɔrɔ don dɔ la a b'a fɛ ka ala kira malo cogo ɲini dɔnnibagaba don a bɔra yahudiyaw yɔrɔ a nana ka ala kira ka baro yɔrɔ ka ala kira lamɛn a tilalen kɔ a taara ka mɔgɔw yɔrɔ a ko cɛ in ko kabakomɔgɔba don a ko kabi sɔgɔma fo wula fɛ ne bɛ a ka baroda la a ma kuma foyi fɔ ko mɔgɔ mago bɛ jɔ ala k'a ɲininka ko mun na sabu a ka kuma bɛɛ walawalalen don n'a ko jɛnɛya dabila e yɛrɛ bɛ se k'a dɔn ten vraiment o ye tiɲɛ ye n'a ko suyɛnni dabila e yɛrɛ bɛ se k'a dɔn o ye tiɲɛ sabu i b'a dɔn suyɛnni man ɲi ni mɔgɔ fɔra i kɔ k'i ta ta o man di ye mun na i bɛ taa mɔgɔw ta ta c'est à dire ni ala kira ye kuma min fɔ ko ale mago tɛ jɔ a la k'a bɛ kira ɲininka ko mun na i ye nin fɔ n'a ko dangadenya dabila bɛɛ b'a dɔn o ye fɛn walawalalen de ye muso yi cɛ bonya o ye fɛn walawalalen de ye cɛ ladiriya ye musow ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ yina o ye fɛn walawalalen de ye ko kumana fɛ ko kafiriw n'o ye filaningafɔw ye ani kitabu dungew ko olu ma wuli fiyewu u jɛngɛnen don ko fo tumana min na walawalalen nana u ma ka bɔ ala yɛrɛ yɔrɔ ni ka u bila siratigɛ tilennen kan liyuhlika maa kɛ halaki ani bayina wulibali kan mɔgɔ fɛnɛ kɛ balo ka ɲinamaya ka don diinɛ na wulibali fɛnɛ kan o kumana fɛ yatlu suhfan mutahhara ko kira in b'a la ka gafe de kala u ye gafe min a ka sanu fiha kutubun dalilu b'a kɔnɔ fiha kutubun ayaw bɛ kuranɛ in kɔnɔ qayyima minnu ni u tilennen don u jɛngɛnen tɛ fiyewu fiha kutubun kumakanw b'a kɔnɔ ayaw bɛ a kɔnɔ qayyima u tilennen don mustaqima adila u tilennen don u ladiriyalen don wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba ko kitabu dungew ma fara fiyewu n'o ye yahudiya ni nazara ye illa min ba'di ma ja'atihumul bayyina fo tumana min na nin wulibali in nana n'o ye alakira ko ye o kɔrɔ ye de yanni kira kɛ na u bɛɛ tun bɛnnen don a kan k'a fɔ ko kira laban bɛ na k'o b'u ka kitabuw kɔnɔ u yɛrɛ tun sigilen don ka makɔnɔni kɛ a la nka tumana min na ala nana bange ka bɔ ismaila kɔw la k'a bɔ magan k'a bɔ kurosikaw la hasimikaw la u farafarala dɔw ko tiɲɛ don dɔw ko nin kɔni nin tɛ kira ye koyi an tɛna se ka tugu nin na fiyewu sabula fɛn ti a kun olu yɛrɛ bolo o kuma u y'a lagosi wama umiru ko ka sɔrɔ u dun ma yamaruya ni dɔwɛrɛ ye o illa liya'budullaha ko fo u kɛ ala bato kira in ma dɔwɛrɛ f'u ye koyi illa liya'budullaha k'u kɛ ala bato mukhlisina lahu diina u kɔnɔna jɛyalen ala y'a ka diinɛ na mamadu ma juguman f'u ye dɛ ko a y'u yamaru de a ye ala bato aw kɔnɔna jɛyalen ala y'a ka diinɛ na hunafa'a aw jɛngɛnen ka bɔ manamana ko bɛɛ lajɛlen ma ko ko ti ala ko ye ko ye lagosi ko ye ko ye danbe tiɲɛ ko ye hunafa'a aw jɛngɛnen ka bɔ o bɛɛ lajɛlen ma ou bien hunafa'a aw tilennen ala ka diinɛ tiɲɛ kan ka sɔrɔ aw ma don jɛngɛni ko foyi la wa yuqimu salata u kɛ seli jɔ wa yu'tu zakata u kɛ jaga di wa dhalika dinul qayyima ko wa o yɛrɛ de ye diinɛ ye diinɛ min n'a tilennen don ni ladiriya bɛ a la i n'a fɔ an ye kayima kɔrɔ walawala aw ye kɔfɛla la cogo min kayima de ye mustaqima adila fɛn min n'a tilennen don n'a fɔra ye dɔrɔn yɛrɛ b'a dɔn ko nin ye ladiriya kɔdan ye fo de ma ko shay'ul qayyima o kumana fɛ ko mamadu y'u yamaruya ni nin de ye u kɛ ala bato u kɔnɔna jɛyalen ala ye hunafa'a u jɛngɛnen ka bɔ batarako bɛɛ lajɛlen ma wa yuqimu salata u kɛ seli jɔ
bade u y'a ye yan a ko de ko u ka seli jɔ a ma fɔ u ka seli dɛ sugula tagala bɛ yen sugu jɔla bɛ yen selila bɛ yen seli jɔla bɛ yen mɔgɔ dɔ bɛ taa sugu la nka o tɛ sugu jɔla ye dɛ o tuma maa dɔ fana bɛ seli nka a ma seli jɔ n'a fɔra ka seli jɔ fɛn dɔw de ɲininen don o kɔnɔ seli jɔ fo k'a sɔrɔ e yɛrɛ seli dira mɔgɔ minnu ma e b'olu la fɔlɔ sabu ala ko kulli ibadiya allazina amanu yuqimu salat Muhammad a fɔ n ka jɔnw ye nka jɔn bɛɛ ko tɛ dɛ allazina amanu minnu limaniyara ka danna o ma minnu limaniyara ka danna o ye seli jɔbagaw dɔ ye limaniya dama fɛnɛ tɛ dɛ a k'a sɔrɔ ala ko n'aw selila a bɛ nafa minnu ɲɛ i ye e yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ i b'olu siraw kan ɲɔn tɛ seli bɛ nafa minnu ɲɛ i ye n'i ti o siraw kan dɔrɔn o le kɛ seli k'i gɛrɛ ala la a b'i tɔ yɔrɔ ma jɛya ka bɔ ala la de ala kira de ko ten ko ni maa min ka seli ma se k'i bɔ walijugu la k'i bɔ kɔnkow la k'i ka seli o le k'a k'i gɛrɛ ala la ayi a kɛ o kɛ n'a y'a sɔrɔla i ni ala cɛ ye senparaɲɛ kelen ye a bɛ kɛ senparaɲɛ 10 ye man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar lam yazdadhu illa min allahi bu'dan o kumana fɛ ko u ka seli jɔ wa yu'tu zakata u kɛ jaga bɔ k'a di wa zalika dinul qayyima ko nin de ye diinɛ tilennen ye wadenw ka da waati yɛrɛ koronin kan an ye sura in tila nin tilacogo in na ka aya 5 in di aw ma bi nin sigida in na k'a deli ala fɛ an ye fitinin min ta k'a di ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen nafalan ye aw yɔrɔ minnu y'aw ka waatiw bila ka nin waati in kɛrɛnkɛrɛn k'a deli ala fɛ a y'a kɛ ka haminako minnu to a la ala k'o bɛɛ lajɛlen dilan ne ni aw ye kuranɛ in kalanni ani a sigili k'a lamɛn kira ye baraji minnu fɔ a la ala kana an fɔ olu kɔ ala kana an kɛ jɛrɛjiralaw dɔ ye ala kɛ dɔnni barikama caman di ne ni aw ma halisa n bɛ aw bila nin yɔrɔ in na k'a fɔ aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى